ko Yesu alini diyan fawɓaɗaw ɓe ŋudi udewma e ti sika sadi awma e fene ɓe feñumasi awma ko awmana fefe ñini ko o ɓe kenka dafa neɓaɗon matigi Yesu ko ibe ka muñini neɓaɗon fana ko neɓe ka miñini
Koni kirau ka matigi ni magaranela kone na kononi ke wane na yeli ke. Koni kalain sinalaban tane damnele nudo. Awo ko sankolo kama saya be jigine kan sista. Ika muniko minoko benela nebe ko nyini. Nous faisons monter vers notre Dieu des acclamations.
Anga teke da fokon yele anga matiki yoro. Anga latanu. Connaissez-nous. Allez de yan wele ya. Ka kuma an fɛ. Ka anw kalan. Awɔ ni senu. Ni senu. An bɛ na ye yɔrɔ. Walasa k'i kumakan lamɛn. E de bɛ anw kalan. Tiɲɛ bɛɛ la. E de bɛ anw ɲɛminɛ. Ni senu. An dalajɛlen bɛ ni yɔrɔ in na. Kana seereya bɔ Yesu ko la. Ka i tɔgɔ senu kɔrɔtan. An ka fɔ ni senu. Esprit de Dieu, remplis nos vies et conduis. Esprit de Dieu, Esprit de Dieu. Saint-Esprit, Saint-Esprit, Esprit de Dieu. Saint-Esprit, Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Saint-Esprit, remplis nos vies de ta présence, remplis nos vies et conduis nos pas. Consolateur, Ko e min ye dususaloba ye. nous sommes devant toi, console nos âmes, Esprit de Dieu, Ko ni senu an mago bɛ e la. Ko na anw lafa na anw ɲɛminɛ ni cogoya kura in na.
I ka n ka ɲɛnɛmayaw lafa. I ka ɲɛ minɛ. An ka Ala tanu. An ka Ala tanu. Duba ka kɛ aw ye. An bɛna an ka ninifɛnw di matigi ma. An ka Ala tanu. Amina. Lorsque nous prenons le repas du Seigneur, N'an bɛ don matigi ka tabalisenu na. avec son corps, nous communions avec son sang. An bɛ don jɛ la a fari ni a joli ye. Amen. Donc le thème de notre conférence est ressembler à Christ. An ka kalan ye ko ka bɔ Krista fɛ. À notre ressemblance à Christ, il y a le fait de manger son corps et de boire le sang. Amen. Donc nous allons le faire tout de suite là, dans cet esprit. An bɛna o kɛ sisan n'o hakilina ye. Extraordinaire moment. Alors, mais avant de prendre donc la Sainte Seine, nous voulons apporter au Seigneur nos offrandes. Tu vas lui dire Yan'an ka merci. tabalisenu kɛ an bɛna dili kɛ matigi ma an ka ninifɛnw. Tu vas dire merci avec ce que Dieu te met à cœur d'apporter maintenant. Si certains, I b'a fɔ k'a barika matigi mana min bila i dusukun na ka o di. vous pouvez aussi apporter les offrandes maintenant dans l'action de grâce que je vais faire. An b'o kɛ ni barikadali ye. Alléluia. An ka Ala tanu. Encore. Amen. Amina. Alors, pendant que les offrandes vont passer, Amen. Est-ce qu'il y en a des annonces? On a. Ah, je sais que tu as peut-être dit, mais est passé Yvan, il ne veut pas faire son patchwork. Bon, il est tout fatigué, on dit on va faire ça. Demain, il va faire son patchwork. Amen. Gloire à Dieu. Ah, c'est bien qu'on chante ça. Hein? C'est ça, non? C'est mon chant, non? C'est le chant, non? Mais qu'est-ce que vous avez joué? On suit Spark News d'abord. Merci Seigneur pour les offrandes. Alléluia. La régie, est-ce qu'on a Spark News? Ok. On y va. On tape le main comme ça. Ko gɛlɛya foyi tɛ se ka to ale ka yɛrɛya kɔ. Ɲɛnasisi foyi tɛ se ka to ale ka yɛrɛya la. Ko Yesu bɛ masaya la.
Amina. Ko munu ye dili kɛ matigi ka so kɔnɔ ne ye fɛn fɛn fɔ n'aw nana n'olu ye sisan an bɛna delili kɛ olu kun kan munu nana ni kibaru duman fɔ ta fɛnɛ ye o min bɛna kɛ tile damani kɔnɔ a tɔ tora dɔgɔkun 2 ye amina nɔɔrɔ ka di matigi ma nɔɔrɔ ka di matigi ma ko minnu b'u kalifa matigi la olu fanga bɛ kuraya ko matigi k'i fangaw lakuraya n bɛ o fɔ i ka ɲɛnamaya kan k'a bɛ lafiya d'i ma ko n'i dogolen don Yesu joli kɔfɛ ni danaya b'i la i bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka Ala tanu matigi ka hɛrɛ ka k'i ta ye matigi ka lafiya ka k'i ta ye nin waati kura in na i ka tagama ka lafiya kɔrɔ ko i y'a to ni waati kɔnɔ jɛ ka don i ni matigi cɛ ko matigi k'i don lafiya waati la ka a b'o di a ka kanulenw ma u ka sunɔgɔ waati la ko a bɛna don i ye sangakuraw la i yɛrɛ jigi tɛ minnu kan ko matigi ye pakiseli kɛ ka Israël don lafiya la ko sankolo ni sebaya bɛ baara kɛ n bɛ a fɔ i ka ɲɛnamaya kan ko i ka don ni lafiya waati la Yesu tɔgɔ la ko Yesu bɔra a ka sunɔgɔ la a ye fiɲɛba makun ko Yesu tɔgɔ sɛbɛyama na i fana bɛ to lafiya la matigi kumakan ko Yesu tɔgɔ la kunu i y'o dɔn an lafiyalen tora an hakili sigilen an dubara kuma fana fɛ nilifɛnw dubalen don Yesu tɔgɔ la matigi bolo bɛ ninnu kan ko nɛɛma ka kɛ aw ye aw fɛn fɛn ye dili kɛ ko aw minnu ye u bonya aw bɛna tila k'u bonya ko an bɛ nin nilifɛn ninnu d'i ma matigi k'a fɔ a barika ni kalandila ninnu ko la minnu y'i ka baarakɛlaw ye u nana i ka kuma fɔ an ye an b'a fɔ i ni ce i ni ce hali o sɛgɛn bɛɛ kɔfɛ u sera ka na matigi o ye bonyaniba de ye kabi covid bana kɛra mɔgɔ dɔw tun bɛ o tuma ta taama la fɔlɔ o ye koba de y'anw bolo o nali matigi
n'i y'a to a ka bɔ Burkina kɔnɔ siɲɛ 2 ka na yan Combien de fois tu nous montres que tu valorises ce programme. i b'a yira an na ko i ye nin ko in kɛ koba ye. Arrêtez. Mais Seigneur, tu n'as pas permis. La conférence a eu lieu. Chaque jour, c'est Matigi foyi ma se k'an lajɔ don o don an sera k'an ka kalanw kɛ. beaucoup de choses. Mais tu nous as gardés dans le creux de tes mains. I y'an mara i bolo kɔnɔ Creux de tes mains. Et la croisade, le séminaire s'est bien passé. ko o ko bɛɛ ɲuman tɛmɛna kalanw ɲuman Les tɛmɛna. sessions ont pu avoir lieu. Le programme a pu avoir lieu. Et nous te rendons grâce. An bɛ barika da i ye. Reçois ces offrandes pour te dire merci. Ni nilifɛn ninnu sɔrɔ an b'a fɔ i ni ce. Que tu as impacté nos vies au-delà I ye nɔnɔ bila an ka ɲɛnɛmayaw la an tun jigi tɛ min kan. des effets d'être à ta ressemblance, d'être à ton image. Ko an ka bɔ i fɛ ka kɛ i ja ye. Relâcher des prophéties d'opération de ressemblance à Christ. De Ko faire i ye les œuvres kiraya kumaw fɔ walasa an ka bɔ Kirista fɛ. font les œuvres de Christ dans le puissant et précieux nom de Jésus. Quelqu'un donne un bon Amen. Dɔ ka mina ɲuman fɔ Yesu tɔgɔ la. Alléluia. Quelqu'un donne un bon Amen. An ka Ala tanu dɔ ka mina Quelqu'un donne un ɲuman bon di. Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Amen, amen, amen. Amen. On va prendre la Sainte Seine. Amen. An bɛna don tabalisenu na amina. Alléluia. An ka Ala tanu. Amen. Donc il y a peut-être un nouveau qui est là qui veut communier, qui est baptisé, qui est né de nouveau. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Il faut être baptisé, il faut avoir accepté Jésus. Ko i kan ka baptême ji sɔrɔ ka sɔn Yesu la walasa i ka se ka don tabalisenu na. Le repas. On va prendre le repas, on va communier avec Jésus. On va communier. Quand tu manges, tu reçois ce que tu manges. Ko i bɛ min dun i bɛ o de sɔrɔ. Quand tu prends des médicaments te donnent leur force, te donnent leur capacité. Si tu étais fatigué, que tu prends des vitamines, subitement la vigueur revient en toi. Ko n'i tun sɛgɛnna n'i ye vitaminiw ta o fanga bɛ don i la. Et dans le sang de Jésus. Alléluia. Amen, amen, amen. Yesu ka tabalisenu b'o cogo de la amina. Si tu es prêt à communier avec le Seigneur, tu vas te lever. Je vais conduire la Sainte Seine. Amen. N'i labɛnnen don o kama i fana bɛna wuli k'i jɔ. Alors, le passage que je vais te lire, faut bien prêter, c'est faut. I hakili to kosɛbɛ nin kuma la mina min kala i ye. Alléluia. An ka Ala tanu. J'avais voulu aborder le volet du visage découvert. Ko ɲɛda dayɛlɛlen ne tun bɛna kuma aw ye o de kan. Demain, j'ai une session. Demain encore, là, les pasteurs seront là. Amen. An bɛ yan sini tuguni. Pasteur Marcelo, pasteur Yvonne sont là. Alléluia. An ka Ala tanu. Et donc, tout compte fait, je vais l'aborder demain. Est-ce qu'on est ensemble? Sini ne n'aw tɔw fɔ aw ye. Alors, un des textes qu'on a utilisé pour parler de la ressemblance, c'est 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. Korintikaw kitabu 2nan kɔnɔ an ye nin kuma fɔ. Nous tous qui le visage découvert, Ko anw bɛɛ an ɲɛda contemplons le dayɛlɛlen. Seigneur, An bɛ matigi nous lajɛ. sommes transformés en la An même falenna image o de ja kelen na gloire en gloire, k'a kɛ nɔrɔ ni comme par nɔrɔ le ye. Seigneur l'Esprit. Amen. Comme par le Seigneur Amina. l'Esprit. Alléluia. An ka Ala tanu. Alléluia. An ka Ala tanu. Et les différents intervenants, en tout cas mon premier message que j'ai donné, Ne ye j'ai n ka pris kalan aussi ce fɔlɔ texte-là min di. pour dire que tu ne peux pas recevoir de Dieu, tu ne peux pas recevoir ce que tu n'honores pas. I tɛ se ka fɛn Amen. sɔrɔ i tɛ fɛn Par min exemple, bonya. quelqu'un qui méprise certains dons spirituels ne peut pas recevoir. Si tu Mɔgɔ méprises min le bɛ parler ninako en kɛ langue, bolokɔfɛnw ye i tɛ se ka o sɔrɔ. tu ne vas pas bénéficier même du parler en langue et de ce que Dieu a mis à l'intérieur. Si tu l'honores, si tu considères, tu vas recevoir. N'i ye a Si bonya i Satan bɛ t'a a séduit de sɔrɔ. sorte que tu méprises, certains méprisent les prophéties. Il y a de vrais prophètes, il y a de vraies prophéties. Dɔw bɛ Il y a kiraya aussi de kumaw faux kɛ nkalon ye prophètes, nka kira de fausses sɛbɛlamaw bɛ yen. prophéties. Il faut faire attention. Mais I faire kan k'i attention kɔlɔsi. ne veut pas dire mépriser le don. Il faut faire attention. Ça ne veut pas dire mépriser le don. Si tu sais honorer le véritable don, Ko tu n'i es bɛ se conscient ka o que Dieu bonya sɛbɛ yɛrɛ la. et tu es conscient que tu sais honorer, les dons viennent chez toi. Alléluia. O fana Donc, nous dili avons fɛn bɛ dit na que i fɛ yen. les facettes de Jésus que nous honorons sont celles-là que nous manifestons. Ko an bɛ Plus Yesu je ja rends, minnu plus bonya je an bɛ regarde, o de plus da je kɛnɛ observe, kan. plus je contemple, plus ces choses-là viennent. Ko ni ne b'o fɛn ninnu lajɛ ka taa fɛ o fɛn ninnu bɛ na ne fana na. La douceur, la patience, la bonté de Jésus Ko se majigi développe Yesu ka davantage cette ɲumanya saison au nom de Jésus. Yesu tɔgɔ la o Alléluia. kana. Donc quand tu vas prendre ce repas, il y a des choses que Dieu t'a dites pendant cette conférence. Prends en contemplant. I bɛ nin dumuni in ta matigi ye fɛn minnu f'i ye n'i lajɛ la i k'i miiri to olu la.
Dans tous ces messages, le Seigneur a pu mettre le doigt sur certains aspects de Jésus-Christ, du Christ qui sont matigi magara complètement fɛn dɔ la développés dans yesu ta vie. krista ka Et on ɲɛnɛmaya la ni regarde kalan tout à ninnu l'heure fɛ le corps avec la pensée, la a méditation. fari a Est-ce hakili qu'on est ensemble? an bɛ ɲɔgɔn Maintenant, faamuya écoute rapidement ce petit point. Amen, amen. teliyala min Amen. yɔrɔnin fɔ amina Il est dit dans 1 Corinthiens chapitre 10, verset 4. Korinthikaw kitabu fɔlɔ qui sura 10 prophétise la verset tête 4 couverte déshonore son chef. Toute femme au contraire qui prie ou qui ko muso o prophétise muso la tête kun non dayɛlɛlen bɛ voilée delili kɛ o b'a déshonore cɛ son chef. dɔgɔya C'est comme si elle était rasée. nka n'i b'i kun Car si une datugu femme i n'est pas b'i ka voilée, ɲɛmɔgɔ bonya elle se coupe aussi les cheveux. Or, s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés ko ni ou d'être kunsigitigi rasée, ye maloyala ko ye qu'elle muso se bolo voile. Amen, amen. 2 Corinthiens 3,18 nous a dit, nous tous qui le visage découvert, ça veut dire sans voile. En fait, Ni il y a kuma b'a deux fɔ k'a types de bɛɛ voiles ɲɛda dayɛlɛlen spirituels. Je veux que tu prennes la Sainte Seine. Il y a deux types de voiles. Le premier voile, fini fɔlɔ c'est ye le jumɛn voile ye que tout le monde doit enlever. C'est le voile de l'hypocrisie. o ye kalabanciya ye bɛɛ kan ka min fini bɔ Quand je viens devant le repas du Seigneur, ni ne nana matigi ka tabali senu ɲɛfɛ avec honnêteté, ne kan ka o ta ni majigin ye jɛlenya je suis un gars, vraiment, vous savez, je dénie ce que je veux voir transformer dans ma vie. ko Ce dont je sais que j'ai n bɛ fɛ ka min falentɔ ye n ka ɲɛnɛmaya la n kan ka o de da kɛnɛ kan dans tel domaine, ma chair est faible. Je me nin dénie cogoya de in na ça. ne farisogo ka fɛgɛ matigi n bɛ fɛ ka nin falen Dans tel domaine, la colère, nin ko wɛrɛ in na ne ka fari n ka ɲɛnɛmaya la n bɛ parce dimi que joona de confesser hier. Amen. Mais je sais que je suis tout. Je ne suis pas coléreux. ko nka ne b'a dɔn ko ne ye mɔgɔ masumalen n majigilen don Et avec moi dépouillé. Amen. Maintenant, ici, il nous parle d'un autre voile qu'on appelle le voile de soumission. Dis vraiment voile de soumission. nka fini wɛrɛ bɛ o ye majigin ye Que la femme porte ce voile, ko ni que la muso y'o femme fini mette ce biri voile en étant conscient que c'est sa marque de soumission. a b'o dɔn k'a hakili to a la ko y'ale ka majigin taamasiyɛn ye Ce voile. Je sais qu'il y a des grands débats religieux sur on met le foulard. ne b'a dɔn ko musɔrɔ ka siri musɔrɔ kana siri kuma caman bɛ fɔ o la diinɛ kow la Ne comprennent pas ce dont l'apôtre Paul est en ko train nka de mɔgɔ caman ma ma ciden Paul ka kuma faamuya o ko la on est dans la religiosité des choses et non pas dans le sens profond de ce qu'il an est. tɛ fɛnw kɔrɔ yɛrɛ ɲini k'a dɔn an bɛ o kɛ ni diinɛ ko ye dit, est-ce qu'il est convenable pour tout le monde d'avoir? Il dit, quand vous lisez la suite du texte, il fait référence comme si, en fait, il parle d'une chose de sa culture. n'aw ye Il nin dit, kuma par tɔw kalan exemple, dans a un bɛ passage, kuma il dit, fɛn dɔ de kan est-ce que c'est bien pour un homme d'avoir de longs cheveux? ko yalima cɛ kan ka kusigi C'est jan parce mara que wa c'était leur culture actuelle. Parce qu'il se fit un temps, bien longtemps avant lui, du temps de David. sɔni ale cɛ dawuda ka waati la C'est pourquoi on louait cɛw tun b'u pour ses kusigi longs bila cheveux. On louait les enfants parce qu'ils avaient de très longs cheveux. denmisɛnninw tun bɛ tanu Les n'u siècles b'u se sont kusigi ka écoulés jan et la mode a changé. Avant nka même o pour ko o le waati vœu ni de sisan tɛ Naziré, kelen on kow devait laisser pousser falenna les cheveux. Donc, Paul était dans un contexte culturel de l'époque. Paul Il tun dit bɛ que la waati femme la doit waati avoir min sur na o elle tun ye la laada de ye marque de l'autorité a dont tun bɛ elle ka dépend. kuma o Ce de dont kan je veux parler, c'est que quand la femme prie, nka n'a kumana kuntigiya kan ko ni muso ye delili kɛ de soumission. Et quand l'homme lui prie, lui aussi il a sa marque, mais il doit enlever le voile. C'est le deuxième type de voile. ko ni cɛ fana bɛ delili kɛ a kan ka fini bɔ o ye fini Je filanan ye l'explique dans le livre qui va sortir sur la patience. J'en parle dans la patience. Amen. amina J'en parle. Alléluia. an Le ka deuxième type latanu de voile. Est-ce qu'on est ensemble? Il dit une femme qui prie ou qui prophétise. a la ko tête muso bɛ non delili voilée. kɛ walima ka kiriya kuma fɔ Donc il faut que quand tu pries, quand tu vas prendre la Sainte Seine, les femmes, vous devez mettre ce voile. Maintenant, nous les hommes, nous on est épouses de Christ. musow n'aw bɛ tabali Donc, en sinu tant ta a b'o qu'épouse, fini on biri doit mettre le voile. Mais en tant qu'homme masculin, on doit l'enlever. Tu comprends mon français? nka n'i ye cɛ ye i kan k'a bɔ Alléluia. De quoi il s'agit? En fait, les gens pensent que c'est foulard. C'est le foulard qu'on prend pour couvrir les cheveux. Mais le voile, ce n'est pas seulement pour les cheveux. Le voile, c'est une couverture. ko fini C'est sugu une min ko forme, don souvent, ce sont des, comment on appelle ça là? Les filets, les trucs de mariage. Là. Le o voile. ye fini sugu min ye C'est un jɔlama nom, no tuiles. Les tuiles, voilà. Donc le voile, il y en avait plusieurs sortes. Mais c'est quelque chose qui venait couvrir le visage, la tête et quelquefois même le corps entier. Et ce voile-là, ko fɔlɔfɔlɔ la en fait, si tu veux, il filtrait les regards. o tun bɛna kunkolo datugu walisa ka dɔ bɔ ɲɛw la Tu as un voile devant toi, tu ne vois pas comme tout le monde. ni fini b'i ɲɛ la i tɛ Si yeli tes kɛ i yeux, n'a la fɔ mariée, bɛɛ ta quand cogo elle voit son fiancé, la fiancée, au travers du voile. Elle le voit, mais elle le voit. Voilà. C'est
ko o wati la tuba che ngata ye kanye ka tuku fini kumbirile no anya de la fini joma etc. La Bible dit que la femme doit porter le voile quand elle prie ou quand elle veut prophétiser. Alors je veux que vous preniez, aujourd'hui vous allez prier en prenant la Sainte Seine. bi awbe delli ke no be tabal senuta Mettez le voile spirituel. aka o fini do nina Alléluia. angala Je tanu ne vais pas te donner. Amen. Mais il faut comprendre ce qu'il est en train de dire. Ça veut dire quoi? Ça veut dire, il faut, bon, en résumé, ça veut dire que les femmes, vous savez, vous avez un sens. Dieu vous a créé délicate, je crois, 1 Pierre 3, 7. ko o korola ko faye awda chogo keregenena La femme est délicate, elle est sensible plus que l'homme. Elle voit des détails. ko muso be feni do ye chawte munu ye Généraliste. La femme est dans le détail. nga chawbe ko bakuruba de ye Lorsqu'elle regarde, elle peut s'attarder sur le détail. C'est un peu comme si l'homme lui voit le global. Il voit qu'on est en train de voyager pour aller à Man. ko cheba yambe ka ta dugula Le détail. Elle regarde beaucoup de détails. nga muso be fen chama chama lay kerefe C'est ce qui crée souvent, parce qu'elle ne va se focaliser sur une chose, ça crée souvent la colère. ata sisi fengelen ka wode benan dimini ko chama e wati do la Sauf qu'elle doit mettre le voile pour ne pas tout voir. ko akanga o fini biri walsa kana fembe ye Dieu, c'est-à-dire que quand Dieu dit à la femme de mettre le voile, il dit non, je t'ai créé avec une sensibilité qui fait qu'il y a des choses quand tu les regardes, ça te fait mal. matiki ba foko katugu fen do be ni ma fini biri ni yolu ya be zikila C'est-à-dire qu'il y a d'autres détails autour qui vont faire que tu ne vas pas contempler. Par exemple, la Bible dit que Dieu est lent à la biblu ba colère. foko matiki te dimi jona Énervé. Est-ce que tu sais que tu ne vas pas contempler la lenteur à la colère, mais tu vas contempler la colère contre les lents. ni fen do ye dimi C'est-à-dire que, en fait, quand vous adorez Dieu, le jour, tout dépend de vos émotions du moment. no be matiki bato fen bebe bo on ni na wakati de la o chugo ya de la Sont bien, mais c'est délicat. Et ce qui fait qu'à un moment donné, vous pouvez ne pas vous focaliser sur ce que Dieu veut que vous regardiez. wati do la matiki be foka mi ye auto la je Tu pries là, il faut filtrer. Mets un filtre ni be delli ke sur tes finu yeux. biri Quand inyela tu pries, mets fen un do be filtre, parce que kanyi na le voile uduko couvre aussi la bouche, sur ta bouche. Parle de manière filtrée. Parce que souvent, ce qui vient dans ton cœur, tu dis en même temps, tu es fâché. Je suis ko tu fen min pas- na disku na ibo fo o yoroni be Parce qu'il dit avant de prier, contempler Dieu, parler à Dieu et ko prophétiser. nyani ka delli ke Parler aux gens. matiki lay ka kuma afe Mettre un voile. Il faut atténuer. Il faut calmer le jeu. ko nga ibe ko masmaya Parce que tu es trop dangereuse. katugu Mais ni c'est ma pas o mauvais. ke doron C'est abe amai complémentaire pour l'homme. Amen. L'homme est global et il ne voit pas le détail qui rend les choses parfaites. ko chete fen fitinu nye En munu dehors be de la fen prière nye de la prophétie, la femme lève le voile et puis elle complète l'homme. Mais il dit ceci, tu dois mettre le voile, c'est la marque de soumission. Ça peut dire, malgré la sensibilité que tu as, ko alli be fen il ye faut mettre ta sensibilité, il faut la soumettre. ika Le voile, o fonctionne majigi comment? C'est-à-dire, je suis fâché d'une chose que j'ai vue, ndimina fen do la nye mi mais ye je mets le voile. Qu'est-ce que Dieu ngambe me fini demande de biri faire? nyela Parce que le voile est une marque de soumission. katugo ye Je majigi suis ta fâché. machien En même temps, je vois la gloire de Dieu. ndimina nga nyebe Mais matiki ce ga qui noro t'est la élevé là fait que tu ne peux pas contempler Jésus. Donc, mi Jésus dit, kera o mets le bato ite voile. se ka yesu laje Mets le voile avant de prier. nga ibe fini biri nyani ka C'est ce delli que tu as ke vu, c'est la vérité, mais ce n'est pas la priorité. ko tiende do nga o te ko nafa C'est de mayoro ye regarder ce que je veux que tu regardes. Donc, tu soumets cette force de Dieu qui est en ko toi. ibe Allez matiki ka regarder o le corps, fanga tu la soumets, tu dis non, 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 non. Soumission. ay min do ila iba fo ko i majigi Alléluia. an ala tanu C'est pourquoi je vous dis ça. Parce qu'on va prendre la scène celle-là. Il y a certaines, au lieu de bien contempler nde Jésus dans mu le fiye repas, dɔw be elles vont sanu ka penser, yesu ye elles disent, oui, mais on a fait le programme, mais il a plu. u On a fait b'a le fɔ ko programme, an ye nin mais kɛ san pourquoi? nana C'est-à-dire qu'il y a un ensemble de questions qui arrivent dans votre esprit en ce moment. u bɛ se qu'il ka faut ɲininkali que, dɔ au sɛmɛ moment u où yɛrɛ vous la priez là, il y a des choses que vous n'allez pas consommer, o b'a kɛ Parce i n'a qu'il y fɔ a n'aw ye trop de delili kɛ sujets. fɛn dɔw bɛ aw tɛna olu sɔrɔ qui tournent dans votre esprit. fɛn dɔw bɛ na aw hakili Tell la ta voisine, il faut te soumettre. a fɔ i kɛrɛfɛmɔgɔ Faut ye i dire, mon esprit, je majigi ne comprends pas tout, mais ne sais tɛ que fɛn mon bɛɛ Dieu est faamuya nga je sais que mon Dieu est bon. ne b'a et je dɔn ne sais ka que je matigi dois ka le ɲi faire. n b'a dɔn ko Prenez jesu la bɛ Sainte se ka Seine kɛ avec cet esprit. Alléluia. an ka la L'homme, tanu par contre, lui, il est global. Il est un peu aveugle. Donc, lui, on ne doit pas mettre le voile. Parce que déjà qu'il ne voit pas bien. cɛ ta ale ti yeli yɛrɛ kɛ ka ɲɛ Donc, ni si tu fini lui ajoutes farala un o voile, kan là, l'affaire, o de là, b'a to l'affaire fini est tɛ fara ale gâtée. t'a kan ɲɔ tɛ o y'a ko L'homme ne doit pas tiɲɛnen ye prier
avec le voile, il doit regarder a Dieu. kan ka Donc, les frères, delili ouvrez kɛ les yeux. a ɲɛ yɛlɛlen ka Regardez la matigi grandeur et la beauté lajɛ de Dieu, la puissance de Dieu. matigi ka Les sœurs qui sebaya êtes sensibles, vous êtes trop merveilleuses. Mais voilez-vous. an Amen. balimamuso aw ka ɲi Faut pas kojugu tout nka voir. a y'aw ɲɛda datugu aw Tu kana peux être fɛn là, bɛɛ cacher ye ton culte parce que tu es venu, ton mari t'est énervé sur la route. Donc, où tu es assise là, tu vas prendre la scène, mais tu es déjà. Ma fille, soumets-toi. ko ne denmuso i majigi Alléluia. tabalisenu ta Il y en a, elles sont contentes. Elles sont contentes. Parce que quelque chose s'est bien passé. Donc, elles vont dɔw prendre la scène avec nisɔndiyalen joie. don ka tugu Mais en fɛn même dɔ temps, ɲuman tɛmɛna elle peut sortir d'ici et puis gâcher en même temps tout ce moment. a Parce bɛ se que ka à bɔ yan l'instant dɔrɔn où k'o elle va waati sortir, il y a bɛɛ une chose tiɲɛ qu'elle va voir. Garde le voile. ko i ka fini Pendant que birilen tu to es i en ɲɛ prière, la tu es dans la communion avec Dieu. Tu verras Jésus sous l'angle et tu pourras pouvoir le contempler correctement. i bɛna Tu vas yesu ye pouvoir cogoya la i l'adorer kan sans k'a ye cogo distinction. min na Tu vas pouvoir voir. Est-ce qu'on est ensemble? Est-ce qu'on est ensemble? Les sœurs, dis je mets mon voile. ko n balimamuso k'a fɔ ko Les an b'an frères, ka disons fini nous on biri n'a an pas de ɲɛ la voile. i b'a fɔ n balimakɛ ko n bɛ n ka fini Ouvrons bɔ nos n ɲɛ yeux la clairement. Que nous voyons le Christ. ko an ka Que nous kirista voyons le ye Christ. an ka Que nous kirista voyons le ye Christ. an ka kirista ye Alléluia. an ka ala Ouvre tanu le casque. Amen, amen. amina Ce que je désire, c'est m'abriter en toi, rester caché en toi et faire l'impossible. Tu es le Dieu infini, illimité, et caché en toi, tout m'est possible. Seigneur mon Dieu, entends ma prière. Ce que je désire, être comme toi, parler comme toi, être comme toi, prier comme toi, oui faire comme toi, pardonner comme toi, mon Dieu, être comme toi. Seigneur, nous voulons être comme toi. matigi an bɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ e ye Le corps. Nous voulons te dire merci pour cette table merveilleuse. an b'a fɔ i ni ce ni tabalisenu Nous ko venons la avec cette exhortation, Seigneur Dieu, de contempler convenablement. an ka se k'i lajɛ i n'a fɔ a kan ka cogo min na Mais Seigneur Dieu, pour l'homme doté afin de voir vraiment ta gloire, matigi yesu an bɛ fɛ k'i ka nɔrɔ de ye garder le voile qui lui donne de ka voir o les choses fini selon to la ko musow k'aw fini to u ɲɛ la soumission à ta parole. Et nous te rendons grâce. ka pour u cela. majigi ka kuma ye Merci Seigneur. pour an ces bɛ barika da ye matigi yesu instants. La Bible dit après avoir rendu grâce, il a rompu. bibulu b'a fɔ a kɛlen kɔ ka barika da ye o tila tila Il a partagé. a y'o di a ka kalandenw ma Et déclarons ensemble, Seigneur, an k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ matigi merci pour ton corps i ni ce i fari ko la qui a été brisé pour moi. min karila ne kosɔn Je communie avec toi n bɛ don jɛ la ni e ye au nom de Jésus. yesu tɔgɔ la Amen. amina Après le souper, Jésus a pris la coupe ko dumuni bannen kɔ a ye minifilen ta et la nouvelle alliance en mon sang. o ye jɛkura joli ye De moi. Nous levons la coupe du Seigneur. ko an b'o joli kɔrɔtan Merci pour ton sang. i ni ce i joli Merci ko pour la la victoire dans ton sang. min bɛ se di anw ma Protection du sang. a Merci lakana pour la victoire de la coupe. ani o minifilen sebaya Prenons ton sang an b'i joli min et nous recouvre. min bɛ anw lamini Ensemble, prenons. ɲɔgɔn fɛ an ka yesu joli min Être comme toi,
ko ka kɛ i n'a fɔ ne ka matigi. Être comme toi, Jésus. Ce monde a besoin de voir ta gloire. Ko ni diɲɛ mago bɛ k'i ka nɔrɔ ye. Choisi pour être ton image. I ye ne sugandi ka kɛ i ja ye. Mon Dieu, je n'y arrive pas. Ko ni e tɛ matigi ne tɛ se k'o kɛ. Awɔ ne dogolen e la matigi. Ko ne ka deliw lamɛn ne bɛ min ɲini o ye ka kɛ e cogo ye. An ka Ala tanu. Amen. Amina. Gloire à Jésus. Nɔrɔ ka di Yesu ma. Je veux te donner encore l'occasion à quelqu'un qui n'a pas encore accepté Jésus comme son Seigneur et son Sauveur de lever la main pour que je fasse avec lui la prière du salut. Si tu veux suivre Jésus, si tu Ko veux ni bɛ marcher fɛ ka avec tugu Jésus, Yesu tu es venu kɔ, à ce programme, à cette conférence, i nana nin tu es waati juste la. venu aujourd'hui pour le culte, pour ce programme spécial. Je voudrais prier pour ton salut. N bɛ fɛ ka deli kɛ i ni kisili ko Y la. a-t-il quelqu'un dans cette salle ou dans une autre salle qui veut suivre le Seigneur ou bien qui me suit en ligne, qui veut donner sa vie à Jésus? Si c'est ton cas, lève la main, je vais prier pour toi. Ko ni o y'i ta ye i Lève tigɛ la main, kɔrɔ lève tan. la main. Est-ce que tu es né de nouveau? Est-ce que tu es né de nouveau? Si tu n'es pas né de nouveau, c'est le temps pour toi Ko ni ma bange ko kura ni ye waati ye k'i ka ɲɛnɛmaya di de le recevoir. i ka se k'a sɔrɔ. Alléluia. An ka Ala tanu. Voilà, toi qui as levé la main, tu peux te lever. E min i tigɛ kɔrɔta wuli k'i jɔ. Celui qui a levé la main, tenez-vous debout. Voilà. Amen. Amina. Alléluia. An ka Ala Gloire à tanu. Dieu. Nɔrɔ ka Vous di allez Yesu faire la ma. prière avec moi. Dis avec moi, oh Dieu, A fɔ ne fɛ j'ai a entendu matigi ta parole. i ka kuma. Et aujourd'hui, Bi j'ai choisi la nouvelle naissance. n bɛ bangeni ko kura J'ai sugandi. choisi de te suivre, Jésus. N bɛ tugu i kɔ Yesu De renoncer ka à ma ban vie passée, n ka ɲɛnɛmaya au tɛmɛnen na péché et te suivre. jurumu la ka Mais tugu e Seigneur, kɔ. j'ai besoin de toi. Matigi n mago J'ai b'i la besoin de ta force. n mago b'i Je fanga la crois que tu es mort à la croix. n dalen b'a la k'i sara gɛngɛ Ôter jigi en kan moi le mal. ani k'i ye Tu es juguman mort bɔ à ne la la croix et tu es ressuscité. i kununa fana Tu me conduis dans la vérité. walisa ka ne ɲɛ minɛ tiɲɛ Je na crois en toi, Jésus. n dalen do e la Yesu Sauve-moi. n kisi. Amen. Amina. Voilà, restez debout, restez debout. Amen. Aw Restez jɔlen ka debout. to Et je vais maintenant Amina. inviter tous ceux et celles qui sont là pour la première fois. Si c'est la première fois que vous faites un culte, un service Fɛn fɛn avec siɲɛ nous, fɔlɔ do ka à base batoli kɛ d'honneur, yan Centre Kodesh, nous voulons vous souhaiter la bienvenue. an bɛ fɛ k'a fɔ k'aw danse aw ɲuman na. Voilà. Donc, tenez-vous debout, tenez-vous debout, tenez-vous debout. Acclamation très, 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 très A ye spéciale. tɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ aw ye. Une bonne acclamation pour nos frères et sœurs. A ye tɛgɛrɛ fɔ kosɛbɛ an balimakɛ n'an balimamusow ye. Amen. Amina. Qui est venu de... Restez debout, restez debout. Qui est venu d'un autre pays pour la conférence? Jɔn bɔra jamana wɛrɛ la ka na yan. Wow. Bon, je reconnais mes Gabonais. Amen. Amina. C'est ça. Afrique du Sud. Wow. K'olu bɔra Afrique du Sud. De Toulouse. Ok. Dɔw bɔra Toulouse. Qui est arrivé encore dans notre pays pour la conférence? Où ça? Comment? Belgique. Amen. En tout cas, Amina. et puis toutes les nouvelles personnes qui sont en ligne, qui suivent ce culte pour la première fois, vous pouvez rejoindre cette église en suivant les informations qui sont sur l'écran. Alors restez debout, on a un chant pour vous souhaiter la bienvenue. Aw jɔlen ka to an bɛna dongilini dɔ da k'aw bisimila. On y va. Sacerdoce royal. Ce chant-là, il est pour toi. Je te dis, on est très content de te voir. Soyez bénis. Aquaba et Abasana, bienvenue ici chez toi. Bien-aimé, tu vois, le nous Dieu
ko aw dubalen ka kɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ nisɔndiya o ka kɛ aw ta ye. La joie divine. Alléluia. An ka Ala tanu. Vous êtes bénis au nom de Aw dubalen no Jésus. Yesu tɔgɔ la. Amen, amen. Restez debout. Amina. On a prévu un petit rafraîchissement pour vous, un petit cocktail. An ye fɛnnin dɔ labɛn aw ye. Nous allons encore donner quelques minutes de votre temps. On veut vous recevoir pour partager ce petit cocktail avec An vous. bɛna aw kunbɛn walasa k'o tilan an ni ɲɔgɔn cɛ. Alléluia. An ka Je Ala rends tanu. grâce à Dieu. N bɛ barika da matigi ye. Tout à l'heure, en début du matin jusqu'en début d'après-midi, on a eu une reconnaissance pastorale. Sɔgɔmada fo ka na se sisan ma an ye pasteur dɔw lakodɔn. Parmi les serviteurs de Dieu ont reçu leur reconnaissance comme pasteurs. D'autres sont passés titulaires. Dɔw farala dɔw ka pasariya jala kan. Et je vais demander à tous ceux qui ont été reconnus de bien vouloir se lever. N bɛna ɲini olu bɛɛ fɛ u ka wuli k'u jɔ an bɛna u fɛnɛ kunbɛn. Alléluia. Vous levez. Amen. Donc, Amina. ce sont les nouveaux pasteurs. Et quand je regarde vos visages, vous ressemblez vous aussi. Bon, d'abord, devenez des disciples. Ko pasteur kuraw k'aw fɛnɛ bɔlen don Kirista fɛ. Vous allez devenir serviteurs de Dieu. Amen. Ko aw na kɛ matigi ka baarakɛlaw ye. Alléluia. Voilà, c'est pourquoi je voulais que vous les voyiez en les contemplant l'onction de l'appel. Ko n'aw y'u ye ko hɛrɛ bɛ na aw la. Amen. Amina. Dieu vous bénisse abondamment. Matigi ka dubaw ye ka dafa. Que la santé divine soit votre partage. Matigi ka kɛnɛya o ka kɛ aw ta ye. C'est le samedi des miracles. Je le canton de prier pour les malades. Le pasteur Marcel était dans une dimension prophétique. Et pendant qu'il a déclaré, le Seigneur a guéri plusieurs. Ko pasteur Marcel ye kuma min fɔ ko caman kɛnɛyara o fɛ. Je vois quelqu'un qui avait un problème au niveau de l'appendice, quelque chose appendice qui a disparu. Ko ɲɛ b'a la ko fɛn dɔ ko problème kun bɛ basi kun bɛ yen na o tununa. Très violente, très douloureuse. Ko ni dɔ ka garisɛgɛ tun bɛ ka na kɔnɔ tun b'a dimi a kɛnɛyara. La main du Seigneur est sur vous. Matigi bolo bɛ aw kan. I ni ce matigi ni mɔgɔ ninnu bɛ ko la. Minnu nana yan i bɛ bana bɛ kɛnɛya. La maladie s'éloigne de vous. Bana bɛ mabɔ aw la. Vous a réclamé, fracassé. Fɛn fɛn b'aw ɲini o karila o halakira. Matigi ka nɛɛma bɛ caya aw ka ɲɛnɛmaya la. Yesu tɔgɔ la. Amina. Alors, je vous parlais du lieu du cocktail. Je vous parlais du cocktail. On va demander à tous nos nouveaux de bien vouloir suivre les personnes que je vais indiquer. Je sais pas si on a eu des personnes en ligne qu'on doit saluer. Ko an ka mɔgɔ kuraw filɛ nin ye an bɛna mɔgɔ yir'u la u bɛ se ka tugu minnu kɔ. Ok. Alors, je vais demander à toutes les nouvelles personnes. On va commencer par les nouveaux qui sont au petit chapiteau. Ko mɔgɔ kura minnu bɛ petit chapiteau kɔnɔ. Veuillez suivre la sœur Christine Ouattara. A ye tugu an balimamuso Christine Ouattara kɔ. Soutenue des frères et sœurs du petit chapiteau. Voilà. Bon, on n'a pas A de ye visuel, tɛgɛrɛ mais on fɔ k'u acclame le bilasira. Seigneur pour tous ceux qui sont dans cette salle. Amen. Nous avons des nouveaux au niveau du chapiteau d'honneur, c'est-à-dire la première salle. Ko minnu bɛ chapiteau d'honneur kɔnɔ. Voilà, ok, là on a un visuel et on a la sœur Carole Kwame. Ko an balimamuso Carole Kwame bɛ yen min bɛ ka tɛgɛ kɔrɔta. Veuillez suivre la sœur Carole. Acclamation Aw très, bɛ se très, ka très, très tugu o kɔ. spéciale du côté du chapiteau d'honneur. Amen. Et nous entrons ici dans la salle principale. Je vais inviter toutes les nouvelles personnes Ko yan mɔgɔ kuraw bɛɛ qui sont à ma gauche. mun bɛ ne de kini bien vouloir minnu bɛ ne suivre numan le fɛ frère Juan Trabi. u ka tugu an balimakɛ Wan Trabi kɔ. Amen. Amina. Réception à gauche. Minnu bɛ numan fɛ Invitez toutes les nouvelles personnes qui sont à droite. minnu bɛ kini Le fɛ frère Chris Cédric Yaye. olu ka tugu Chris Cedric kɔ. Ovation spéciale A à ye tɛgɛrɛ fɔ u ye. Alors, demain dimanche, nous avons 3 cultes. Ko sini karidon batoli saba bɛ an bolo. 10 heures. Et le troisième qui était un culte multilingue. Ko a sabanan u bɛ fɔ kan Anglais, caman na. français,
Baoulé, ko anglais kan, Joula nazara kan, bawle et kan. Brié. Et pendant toute la conférence Pâques, on a été traduit simultanément dans près de 9 à 10 langues. Amen. Ouais. Ko kalan waati bɛɛ la a fɔra kan Voilà, caman na donc, kan tan. tous les jours de la conférence, on pouvait suivre en Wolof, en Lingala, Ko don o don an bɛ se k'a en lamɛn espagnol, en anglais, en allemand, en quoi? Non, BT c'est demain. Non, il n'y a pas BT demain, il n'y a pas BT. Ça va venir. Toi, tu veux la traduction BT là? Non, cherche un interprète. Tu peux faire. Vous deux. Bon, d'accord. On vous recrute. Amen, amen, amen. amina Que Dieu vous bénisse. matigi ka dubaw Vous ye pouvez localiser, hein, pour rejoindre l'équipe de traducteurs. Alléluia. an ka latanu Dieu vous bénisse abondamment. Amen. amina Ah, ok. Alors, on va saluer tous les frères qui ont suivi en ligne. Qui est en ligne? Non, le monde. Ok, est-ce qu'on a une église, un groupe qui a suivi en ligne? Bon, nous vous bénissons au nom de Jésus. ko an bɛ duba di aw Amen, ma aw amen. minnu fana y'a la bɔlɔlɔ kan an bɛ duba t'aw ye Il y a une faveur spéciale qui arrive sur toi. ko kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ na i kan Tu es déjà béni. i dubara ka Non, ban mais j'ai aimé le verset de Pasteur Massola. Ça dit que quand il s'est séparé, comment il a dit là? Au moment où il se séparait, il les a bénis. Donc au moment où on se sépare, la faveur de Dieu est sur toi. ko matigi ka damu b'i kan Tu vois, pendant que je disais ça, c'est comme si j'ai eu un flash. Et j'ai vu sur chacun d'entre vous comme quelque chose de blanc. ko a kɛra i n'a fɔ fɛn jɛman dɔ sigira aw bɛɛ C'est kelen collé à kelenna kan toi. Et je vois que c'était comme ça. Quand vous bougez comme ça vient puis ça vous touche. n ɲɛ b'a la ni dɔw bɛ bɔ u nɔ na a bɛ tila ka na aw kan tuguni Ça vous illumine. Il y a une bénédiction particulière qui est attachée à toi. a bɛ Il y a une yelen bila i bénédiction kan qui duba t'accompagne. kɛrɛnkɛrɛnnen b'i La kan faveur de Dieu est sur toi. matigi ka Le Seigneur damu a b'i dit, kan va dire, Amen, que la grâce va te poursuivre, la faveur est avec ko toi. matigi ka Alléluia. nɛɛma na Elle tugu ne i te kɔ quittera pas. La faveur va t'accompagner. Ko Le o bɛna bonheur i et la grâce bilasira t'accompagnent. Ta semaine est très duba b'i ka spéciale. dɔgɔkun kan Amen. Et en ce amina moment-là, il y a vraiment une grâce de transfert surnaturel. Non, je vous dis ça. waati dɔ la nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ min bɛ dili kɛ Une soeur qui avait un défi pour inscrire son enfant, il fallait payer, elle n'avait pas l'argent. an balimamuso dɔ gɛlɛya tun b'a da la wari tun t'a bolo k'a den don kalan na Et on lui a dit, bon, déclare un échéancier. u ko ko Là, ayiwa tout ce ko qu'elle waati fait. dɔ fɔ i Elle bɛna nous dit qu'elle sara a mun na quelque part. Et puis après, d'abord, elle appelle l'école. o kɔfɛ a ye kalanso wele Elle s'attendait à près d'une d'elle de 1 million. Et a quand ko elle hakili dit, b'a la k'u bɛna miliyɔn kelen ko kuma fɔ a ye 300 000. Elle dit 300 000. Mais c'est pas ce que je devais. u ye 25 de fɔ a Elle ye était en train de rendre grâce. Elle voulait s'apprêter maintenant à aller payer. Et puis quelqu'un s'est levé. Elle dit, madame, n'est-ce pas que les 300 000 a c'est n bɛ vous, fɛ k'a labɛn ka t'o sara dɔ ko a ye ko madamu k'a ka ɲi ko ne yɛrɛ n'o d'i Dieu ma a réservé la dette à quelque temps. Alléluia. an ka La latanu faveur t'accompagne. ko damu Dans b'i la kan semaine, tu sors de toute forme de dette dans la nin dɔgɔkun in na i bɛ bɔ juru sugu bɛɛ la Le Seigneur te fait sortir des situations compliquées. matigi b'i bɔ cogoya Sa gɛlɛnw na grâce surabonde dans ta vie. nɛɛma C'est bɛ la caya i part, ka ɲɛnɛmaya la c'est le temps de la délivrance et de la libération. ko nin ye Et hɔrɔnyani cette ni semaine kisili sera waati ye bénie, accélérée de grâce et de faveur dans ta vie. i ka kow Vous êtes teliyara bénis au nom de Jésus. i dubara yesu Excellente tɔgɔ la soirée. wula ɲuman matigi k'aw nɔgɔya aw ye